de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nazarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Bietene marsi kalo kile 27 samba 2 ani 27 Mali kunnafoni jamana lanjugo o minnu mi on filɛ sanga na waati Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkɔna ma an ka bɔlɔlɔ sɔrɔ kan Mali kunnafoni.net an bɛ aw fo ni ka aw waleɲuman dɔn tɛ foli min na aw sigilen ka bamanankan kunnafoni min ma kɔnɔ o waati sera aw bisimila. Kunnafoni damina sa samba 1,900 ani 1 samba 2 ani 27 marsi kalo kile 26 o ye bɛjɛ fanga ye na an ma wele ko démocratie donna an ka jamana kɔnɔna ni a san 70 ani 2 ye hakilina jiginna samba 1,900 ani 1 syndicat tɔnw jɛrɛjɛkulu fo ka taa se politique tɔw ma olu de ye wuli ka jɔ kɛ yaasa jamana kuntigi min tun bɛ a wagati la o ka fanga bila o bɛnna waati ma waati min ni maaw girinna fan bɛɛ lajɛlen fɛ o labanna fanga ye ale yɛrɛ dafilili ma a san 70 ani 2 o ɲɛnajɛ okumu kɔnɔna na o bɛnna ni furancɛla fanga ale kɔni ye furancɛla fanga ɲɛmaba colonel Assimi Goïta ale kɔni taara jiri feere da ni ka sɔrɔ ka tasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu ni tora a ko la yɔrɔ la an bɛ yɔrɔ min wele ko mouvement des martyrs san o san ni don in kɔni sera jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni bɛ tasibila kɛ ka yira k'a fɔ ko ɲinɛma kɛ ni maa ninnu kɔ ka hakilinajigi kɛ kɛlɛ min kɛra démocratie fanga o nɔfɛ o tɔpɔtɔli ko ɲuman na jamana lasigiden wɛrɛ minnu tun bɛ an ka jamana kɔnɔ olu kun bɛ a kɛnɛ ka fara gouvernement ministre kan ani jamana kulatigɛ cakɛda ɲɛmɔgɔ furancɛla fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta ale ye tasibilali min kɛ ka ɲɛsin ni maa ninnu ma an ka jɛ ka a yɛrɛ ka kɔrɔfɔ o lamɛn ka hakilijigi kɛ ka tasibila k'u ma n'i y'a jateminɛ n'i y'a san 32 ye bɛjɛ fanga ye Mali jamana kɔnɔ o san 32 kɔnɔna gɛlɛya caman yera bɛjɛ fanga hukumu kɔnɔna la o de y'a to jamanadenw y'a ɲɛɲini ka taasira kura di jamana maracogo ma jamana lakanacogo ma jamanadenw ka fɛɛrɛ ko hukumu kɔnɔna la n'u y'a ɲini ka jamana sara sunba kura ka dilan ne yɛrɛ o ɲɛfɔ an ka dugutigiw na an ka ladamɔgɔw ani an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ɲɛna sisan kɔni Mali kura a gulonnen bɛ o kalafili na kalafili min b'a to jamana sara sunba kura a bɛna sigi sen kan o de b'a to an bɛna kɛ 4e république la marsi kalo kile 26 san 1,900 ani 1 o bɛnna tarata dɔ ma Mali jamana kɔnɔna min ɲangata bonyana kosɛbɛ o de kosɔn san o san u bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu ni tora a ko la kunnafoni wɛrɛ nasira la min ye lakanabaliya ye o kɔni bɛ ka sinsin ko kura koro mara kan ko sababu kɛ kulu marifatigi olu ka dankari wale ka ɲɛsin nɛma ale dugulamɔgɔw ma o kɛra sababu ye duguladen caman olu kɔni ye u ka yɔrɔw bila ni ka taa koro marabolo o kɔnɔna na nka yanni o cɛ kulu marifatigi u bɔtɔ u bololankolo kɔni ma bɔ u taara n'u ka bagan olu caman ye ka fara bagabagaliw kan i n'a fɔ ɲɛfɔli olu bɛ a fɔ an ɲɛna cogo min na mɔgɔ jugu ninnu donna an ka dugu kɔnɔ 17h wagati donc u selen yanni u ka na dugu kɔnɔ denmisɛnninw bɛ bagagɛn na kungo kɔnɔ u y'a daminɛ olu de ye fɔlɔ denmisɛnnin ninnu kɔni bolila ka na so ka na an sɔrɔ donc an fana bolila an dɔw donna so kɔnɔ k'an dogo yen nɔ dɔw fana bɔra kungo kɔnɔ ka t'u dogo yen denmisɛnnin dɔw yɛrɛ bɔra so kɔnɔ
ka taa kungo kɔnɔ an yɛrɛ b'u ɲini an m'u sɔrɔ donc mɔgɔ jugu ninnu u bɔlen ni bagan ninnu ye u taara u ko k'u bɛ sigi ka na donc o siranya kama an kɔni bɔra an ka dugu la 20h wagati sen na ka na fo koro yan. Kɛnɛya ko ale buna ko kan cancer ale kɔni ye bana ye jateminɛ kɛra minnu kan a yɛrɛ ka fɔ ko cancer ale bana tigilamɔgɔw de kɔni ka ca kosɛbɛ Mali jamana kɔnɔna Northwestern ale kɔni ye américain kulu ye minnu kɔni ka laɲini ye cancer bana ale bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna cogo min na ni an ka dɔgɔtɔrɔ dɔw olu kɔni jɛra ka cancer bana o sɛgɛsɛgɛli minɛ dɔw olu sigi sen kan Ponge ale dɔgɔtɔrɔso o kɔnɔna minɛ ninnu lajɛli kɔfɛ an ka kɛnɛya minisiri ale fɛ n'o de Madame Jaminetu Sangare akili falen kɔni kɛra donna nataw la u bɛ se ka baara minnu boloda walasa cancer ale yɛrɛ bana bɛ se ka kɛlɛ ka ban pewu cogo min na Mali jamana kɔnɔna na. A bɛ mɔgɔ nisɔndiya kun bɔ bon ye bana cɛjugu don u bɛ ka baara kɛ minnu bɔra ko ka an dɛmɛ n'u bɔra lamɛri jamana kan n ye foli bila u ye jamanakuntigi tɔgɔ la ka foli bila u ye premier ministre ni gouvernement bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la donc ni cɛkɛda in bɛ ka baaraba de kɛ bon kɛlɛli la musow ta ani o b'a la mais bana caman wɛrɛ b'a la tuguni o bɛ ka baara kɛ mun kan. Mali kunnafoni jamana lajɛbagaw ni kunnafoni damadɔni tun bɛ anw bolo ka da aw tulo kan aw ka mɛn sini kunnafoni kɔrɔ olu kɛnɛ kan.